irisiya doyan irisiya boyan Fransiya tiɲɛ Fransiya ɲɛ o kɛlen do ka Burkinabɛw bila ɲɔgɔn na fo ka taa jamana se bi jatigɛ ma dugudenw kana na kari ɲɔgɔn na. San b'an bugɔla an b'an yɛrɛ bugɔla tuguni ka fara mɔgɔw b'an kɛlɛla an kan ka yala de ka fara ɲɔgɔn kan mais n'a nana fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ an cɛ ma tuguni n'o b'a fɔ k'u ka mɔgɔ siya dɔw faga ka diinɛ dɔw mɔgɔw faga an bɛ donna le min est-ce que n'alu fara na ka an ma place di jugu ma quoi ka don wa kɔnɔgɛya le ti dugu na mɔgɔw kɔnɔgɛn tɛ ɲɔgɔn ye ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi mɔgɔ ye mɔgɔ masquenu le i bɛ karimasina ya ɲadale mais min b'a kɔnɔ i t'a lɔn an bɛ siran balaw no ɲɛ k'an ɲagamu ka don ɲɔgɔn na dugu tɔw ɲa gan lo sigiyɔrɔ ti mɔgɔw bolo ka dugura mɔgɔ caman b'a ye o brimeni lo donc ça provoque des problèmes hali bi fanga bamale ka ɲɔgɔn faamuya ka don ɲɔgɔn na voilà ni bi yan fɛ a bɛ taa fɔra ni fana bi yan fɛ a b'a taa fɔra an si tɛna ɲɔgɔn faamu o laban a bɛ na ni ɲagamini ye bon ni ɲagamini fana nana ko caman bi bɔra ɲɔgɔn ta lamɛn o ye L'abbé André Kabré ka Ala welekan ye. An b'a lɔn ko bɛnkanaw ka ca bɛ an ka dugu tɔɔrɔ mais an deli kɛ fana Ala ka yafa an ma fana ka se ka an dɛmɛ ka se ka na hɛrɛ ka se ka da an ka dugu kɔnɔ ka ɲasuma di an ka dugu ma ale min ye fa ni den n'akili se do sisan ne san bɛɛ la amina. O kan kelen lo Imam Ahmad Sanogo fɛ fana. Adamadenya ka ɲɛ solidarité ka kɛ donc an bɛɛ b'o le laɲini diinɛmɔgɔ bɛɛ b'o le laɲini donc o ye fɛn de ye fɛn min b'a jira k'a fɔ diinɛmɔgɔw olu yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ ka yɛlɛmani caman kɛ adamadenya kɔnɔ parce que u ka cidenw bɛɛ ka ci a bɛɛ ye ci kelen de ye o bɛɛ nana ni cira kelen de kuranna yɛrɛ b'o de fɔ an ɲɛna a ko an ye kiraden fɛn o fɛn ci ka na an y'o bɛɛ ci ka na kosɔn u ka adamadenw ka Ala bato u ka Ala bato o kɔ o tuma u ka se ka baara ɲumanw kɛ. Burkina ka ko sira siranya ma k'a kɛ sababu ye weleli caman kɛra dɔw fɛ k'u ka fasoden dɔw farala keru. Ni tu ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Jula So.